An balimaw ani ɲantuma kibaruya min b'an bolo k'a las'aw ma bi o de ko kununko an ka yɔrɔ min bɛ Bamakɔ kɔnɔna na n'a bɛ f'o ma ko Bourse du Travail ale kɔni da la an ka jamanaden jɛkulu dɔw kɔni farala ɲɔgɔn kan ni a bɛ f'o ma ko collectif trop c'est trop olu kɔni taara daga da yen yɔrɔ la k'olu tɛ wuli ka bɔ yen fo grève dɔw minnu bɛ sen na ni o ye baarabilaw ye n'a cayalen bɛ jamana kɔnɔ ko fo ɲɛ ka sɔrɔ olu la an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ olu kɔni k'u to u ka nin jamanadenya wale in na finitigi dɔw kɔni ser'u ma ni ka u jagoya k'u ka bɔ yen ko k'a d'a kan ko u man ka kɛ o yɔrɔ in na ni mɔgɔ minnu kɔni tun bɛ ka u ka nisɔngoya jira olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko finitigi ninnu t'u ka hakɛ kɔnɔna na ko k'a d'a kan ko o droit t'u bolo cogo si la ko olu wuli ka bɔ yen k'a d'a kan k'olu kɔni nana u ka nisɔngoya dɔrɔn de jira wa ko an bɛ démocratie de kɔnɔ ko jamanaden bɛɛ bɛ se k'a ka nisɔngoya jira k'a sɔrɔ n'a ma tiɲɛni kɛ a ma fosi kɛ olu kɔni wulila ka bɔ u ka yɔrɔ la an bɛ yɔrɔ min na ni min bɔra o kɔfɛ an bɛ tila k'o las'aw ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a jira la k'a fɔ ko baarabila kura dɔ kɔni bolodalen bɛ an ka sanfɛ kalanso karamɔgɔw fɛ min kan ka daminɛ nin kalo kura in tile 4 na ni karamɔgɔ ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu ka baarabila tile 2 baarabila min tɛmɛna ani tile 3 baarabila min tɛmɛna k'olu kɔni ma ɲɛfoyi sɔrɔ olu ma se ka kɛ sababu ye ka ɲɛfoyi sɔrɔ olu ka laɲiniw la ko o de kama k'olu kɔni na baarabila kura daminɛ ni ɲɛ ma sɔrɔ a la janni kalo kura in tile 4 cɛ ko f'olu ka laɲini fɛn o fɛn bɛ ko f'olu bɛɛ ka sabati o baarabila kelen hokumu kɔnɔna na an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko ekɔlidenw yɛrɛ fɛnɛ ka jɛkulu min bɛ n'a bɛ f'o ma ko AM o ɲɛmaa ni o ye Abdusalamu Togola ye ale y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin baarabila minnu bɛ sen na olu ka ekɔliw kɔnɔ ko kɔni kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye ekɔlidenw ma ko k'a d'a kan ni maître kɔni tɛ kilasiw kɔnɔ ko ekɔlidenw tɛ se ka u ka kalan sɔrɔ cogo si la i n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na an ka kɔrɔnfɛla dugu 2 bɛ yen ni o ye Tɔnbukutu ale ni Gawo ye yen kɔni maître kɔni bɛ baarabila la a bɛ kalo 2 bɔ sisan n'a fɔra ko an ka sanfɛ kalanso fɛnɛ maître fɛnɛ bɛna taa baarabila kura la AM mɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko bɛ kɛ gɛlɛyaba ye ko de kɔni kɔnɔ k'olu kɔni bɛna ko wale dɔw bila sen kan k'u tɛna tiɲɛni kɛ nka k'olu kɔni bɛ u fana ka nisɔngoya jira walasa cogo bɛɛ la ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ nin baarabila ninnu na ko ekɔlidenw bɛ se ka don kilasi kɔnɔ cogoya min na kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi aw ni ce aw ka kulomajɔ la